Bismillah, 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 bismillah. Futa bagai nani. Flabe ko fe flabe nyefe. Ni shuma tabaga kenye. Asa ni kumba. Ukona sika ni kenye. Fuka tasukwa sayama. Iko na msutaram. Atara furu la bayi. Ola sa e dali no jugu sa ko sunoko la ote? Ne mte sunoko la ko bayi. Kuba. Ni mi yere ke mokoy. Iwele ku yere toyi. Iboro suro ne suguna ela ini ba bere de bobo obe kaneti to kom no obe kaneti. Korono dunya yira ka foni suguna sugu model la. Abi wajibiya ne ka fone ka se ka o sugul la karide o la karin te do wore fone ka etide ki dajulla no kera sugu min la kari e bayni ko bayni wa e bi fam fo sisa ki ga ko don barka ka bo ga tene sugu kordo no ka ay sisa woni ka monu baliya barka be ka boya ngate do wore do ni ne ma sugu in la kari abike ere ka saye iwele ku fana to ha goyo na negede benina ibe jigi kungo kono sansa bita goyo kari kana dinema me fe ka goyo na redu hey ne foa e mi ne foa so ijole le roa nga kono to ila wani segira kana suku koromba wolela fugi da joldila tanga de ni sera wula kono ko ki korom su kana fugar de flafleni yero kana fuga ne ba o fuga ya ka firinu Karim nam kudo kumina ne so ani ne kunya ke Karim akumeke libu bade ne mo odiye mugui bayni ne kumina ne bla kabi ademuso kan okay ai ne mo ke ni moke onyena be ko ni bado ni masi mishi mu yorla jiflen ko ni tiu oiche be waro ni masi misu mi yorola jiflen tan fiyo yeche fo nera kumeki ga musoro ko kolutu ubajuguni ni ngachila ulbe klaula kuma teta mawa
Ye tiɲɛ fɔ. Ne tun bɛ fɛ kɛ n bolo kɔrɔtɛliya joona walasa an bɛ se ka furu in kɛ cogo min na. E dalen b'a la k'a bajugu nin bɛna d'i ma. Ah, an kɔni y'a kuma kɛ. Ayiwa. Ne kɔni b'aw dɛmɛ ni duwawu ye. O diyara n ye. Nɔgɔ, maa o maa n'i ŋaniya ka ɲi. Dari masa b'i sɔn hɛrɛ de la. Siga t'o la. Nka maa o maa n'i ŋaniya ka jugu, i tɛ foyi sɔrɔ ne bonya tɛ. O ye tiɲɛ ye. Nka ne kɔni bɛ duwawu k'aw ye. N tɛ se ka duwawu la. Kadi somɔgɔw baasi tɛ yen nɔ. kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Ne fɛ yen tilegɛ na o ka di? A ka di. Kɔniba. Naamu. Ne ye ko f'e ye cogo min y'a kɛ ten ya. Kabini e ni ne farila ɲɔgɔn na ka se bi ma, i ye kuma min fɔ n ye ne bɛ k'o de waleya. Hali kelen ne ma ɲinɛ kɔ. Kɔniba, e ka suma i ka ko fɛ kojugu. N'i kun y'a dan ne ma, ɲankuma kun man ka nin denmisɛnnin filɛ in sɔrɔ balo la. E yɛrɛ de filɛ i tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn. Mɔgɔ bɛ kuma f'i ye cogo min na, i t'a kɛ ten f'i yɛrɛ ta. I b'a fɛ an ka ko kɛ cogo min na n'a kɛra ten. Dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ se ka bɔ an kalama. Denmisɛnnin ninnu ka danaya ne y'a sɔrɔ ka ban. O de ye ko la gɛlɛman ye. Wa minnu faga cogo la, hali u su u tɛ da kaburu kɔnɔna la. O kɔni i bɛ daw la komi gala bɛ mɔgɔ faga. E bɛ muru de mɛn basu kana kojugu. N'i y'a dan ne ma, an bɛ jɛgɛ ko in to yen nɔ. Fɛɛrɛ wɛrɛ bɛ ne bolo min ka farin wa a nɔ ka teli kojugu. Fɛɛrɛ wɛrɛ? Kosɛbɛ. O de ye fɛɛrɛ jumɛn ye? I tulo gɛrɛ n k'a f'i ɲɛna. Tiɲɛ na i yɛrɛ ye dankɔrɔba ye. Nka da la k'a fɔ i ye kuma o kuma fɔ n b'a bɛɛ waleya. Fo n ka ninnu faga de. Wa a bɛ mɛn ka da zanana dugu in kɔnɔna la yan. O kɔni i hakili latigɛ o la pewu. Halisa Asan tɛ ka nalen. Bi ko e ni ye kabini kuma jumɛn Asan taara halisa a tɛ ka na. Ne yɛrɛ kamana gani ba de sigilen filɛ tantɔ. Nin bɛɛ ye mankan wɛrɛ de ye. Ko an tɛ se mɔgɔ dɔ ma ka nin kuma ɲɛfɔ ɲɛna. Nka n'o tigi taara ba ni bɛ bon ne jigin an kan. Ne yɛrɛ de taara an bɛ na nin ko kɛ cogo min na. Asan fɛnɛ dɛsɛlen don ka segin. Dali masa ka segin ni ɲuman ye. Ne ko Siriki. Naam. E bɛ ɲamalakari dɔn? Ɲamalakari. Ɲama jumɛn kelen? Ka d'a kan ɲama bɛɛ n'a lakari dɔn. Ni Ala y'i sɔn bajugu la, o ɲama bɛ lakari cogo di? Kariba, e ka musokɔrɔba ɲɔgɔnna mɔgɔ ɲuman tɛ yen. A bɛ walidenw na don, a b'a yɛrɛ denw na don. O ye tiɲɛ ye. N bɛ k'a ɲini mɔgɔ wɛrɛ de. N ye nin faamuya. N'i y'a ye n m'a fɔ ne ye, o b'a yira k'a fɔ ko ne man ka bɔ a kalama. Mɔgɔ, i bɛ dɔ dɔn, nka i t'a bɛɛ dɔn dɛ. N bɛ se n'i ye dɔ ma, o bɛ caman da la, o b'i bilasira. Ayiwa, n'i ko ten, baasi t'a la. Kuma.
I kɔrɔmuso dun Asan? Kabini kuma jumɛn Bayini de ye Asan ci k'a ka taa ka kɔlɔ minɛ. Fo sisan nɔ Asan ma na. Ne dun m'o fɔ ne ye ne ka taa bila nɛgɛso la. Bayini ko k'a tɛ fɛ a ni mɔgɔ si ka taa. A dun ma na fɔlɔ. Ni yɔrɔ janba in na mɔgɔ ka taa kɔlɔ da a kunna. N k'a bɛ sɛgɛn nin. I jɔ ka taa so kɛ nɛgɛso ta la. O ye ka dɔ fara a ka kungo kan de. A to yen a bɛ na. Aw ba in fana ka jugu aw ma dɛ. N k'aw ye waliden de ye. A bɛ ɲɛ. Sɛgɛn dɔrɔn de don a bɛ tɛmɛ. Sɔmɔ dɔ filɛ nin ye o minɛ k'o dun. I k'i teliya i ka se so. I y'a mɛn? Kuma ne ko mun na aw denmisɛnninw tɛ se ka aw masaw minɛ ka ɲa de mun na ni mɔgɔ min ma sin d'aw ma aw tɛ hinɛ o tigi la dɛ ni mɔgɔ min ma aw da bamuna na aw t'o dɔn aw masa ye mun de la i b'a la n'i y'i ta suran ka b'i kɔnɔ don min na i b'a dɔn o don de ko diɲɛlatigɛ ye min ye an dun ma kojugu kɛ o fɔ ne ɲɛna bani k'aw ma kojugu kɛ aw ma kojugu kɛ mun tun bɛ aw tɛ se ka kojugu kɛ o sabula degunikɛla kɔnɔ k'a kunkolo ta a fari fan dɔ ye n'aw b'aw masa ye minɛ ka ɲa aw y'a minɛ ka ɲa n'a t'a minɛ ka ɲa a y'a to yen nɔ ne Bayini ɲɛ tugura don o don a bɛ bɔ i ɲɛ kan i n'a fɔ ko kili e k'a ɲɛ filɛ bani ba taara den tɛmɛ ka taa bɔ ɲɛ kɔrɔ parce den ninnu ni sogo in juguyara ne ma sa. N kuma n'a ba ye o bɛna fɔ e kun taara min? Bayini ne kɔnɔ bɛ ka ne dimi. Ne ka mun b'i ka kɔnɔdimi na? N kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn hali n'a sɔrɔ i bɛ saya dilan ne kan fo ne ka n ka sogo bugɔli k'i la e ne fama. Bayini n b'i deli a to kɔnɔdimi ka ban fɔlɔ. N'i ko k'i bɛ dɔwɛrɛ kɛ na i bɛ n faga dɛ. Ne ko hali ni o y'a sɔrɔ i bɛ saya dilan ne kan foyi t'i bali ni bugɔli na. Kumba wari kɔnɔma tɛ. Bayini ne kɔnɔ bɛ ka ne dimi sɛbɛsɛbɛ de la. N'i jɔlen sɔrɔ a k'i kɔnɔ bɛ k'i dimi k'a sɔrɔ ne ka baara ma ban kɛ la n bɛ ko da e kan min ka jugu ni kɔnɔdimi ye i tulo bɛ ne na i ma tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ wa foyi tɛ ni kisi ni bugɔli ma foyi kelen ni sogo in bugɔli b'a k'i la hali n'a sɔrɔ i bɛ saya dilan kan dangaden. Fɛn jugu ya fɛn ɲuman. Pubisimilai. Su tabaga ye naani ye. Fila bɛ kɔfɛ fila bɛ ɲɛfɛ. Ni su ma tabaga kɛ n ye. Asan ni Kumba u kana se ka ne kɛ n ye fo ka taa se u ka saya ma. Pubisimilai. Su tabaga ye fila ye. Fila bɛ ɲɛfɛ fila bɛ kɔfɛ. Ni su ma tabaga kɛ n ye Aja ni Kumba u kana se ka ne kɛ n ye fo ka taa se u ka saya ma.
Asa ani Kumba. Ni ma dɛsɛ u ba la, ni de y'ale faga. Ni ma dɛsɛ u fa la n'o ye ne furukɛ, ni de kɛra sababu ye k'o fana faga. Ni ma dɛsɛ u fa la, n'o ye ne yɛrɛ furukɛ, n y'o fana bila ka taa lahara. Aw kana se ka ne kɛɲɛ abada. K'a daminɛ wolodon n'o fo ka taa se ko saya ma. Ni ne ko k'aw ka min kɛ, aw b'o de kɛ. Ni y'aw ye ne ka jan kɔnɔ. Kadi. Hey. Yanimi. Ndembo to na ko la ro ne taro ke yere mi ko law. Kadi. Ni ne ji demsen nu nyana. Akom na fo I tegaro ne kama woro kan giri. Ni bi clear ban yele la doron. E te ka ne lamɛ o. N'o tɛ Awani ne lamɛ. Bibina mɔgɔ wasalen tɛ Awani cɛla ka tɛmɛ Awani kan. Awani wulila don dɔ la sɔgɔmada fɛ ka pɔsɔni kɛ a cɛ den 2 ka dumuni de la. Nka hali sini a kɔrɔma don. Ni ka kuma lamɛ. I y'a fɔ cogo cogo n b'a kɛ ten. Wa n bɛ tɛmɛ I ka fɔlen yɛrɛ kan. I b'a dɔn ni denmisɛnnin ninnu ma sa ne tɛ lafiya yɛrɛ de fo n k'u faga de. Hatɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Kana hinɛ kana makari. Hali ne min ko ko hɛrɛ bɛ bɔnɛ kunsiw la. I y'a mɛn wa? O wajibi de. Ne ma ɲɛ sɔrɔ n kɔrɔmuso bolo cɛlasigi la Ala ni mandiya min b'a kan. N'a fɔra k'o fatura k'a den 2 to ne bolo, o ye ne ka mɔnɛ bɔ sira de ye. N tɛ lafiya fo n k'u su de ye. N'i ka ladilikan bɛ bɔ a sira ma kelen kelen. O bɛ diya n ye. Fo n k'u faga. I b'u ɲɛnɛma ɲimi de. Ne bɛna so. I b'u ɲɛnɛma ɲimi. I b'u ɲɛnɛma don kaburu kɔnɔ. Kana hinɛ kana makari. A tɛ ɲɛ fo ne ka bɔ n ka so da fɛ yanni jɛgɛ in ka mɔ de. Fo kulekan ka bɔ ne ka so de dugulamɔgɔw kan wele ko dɔ bɛ n fɛ yen. Ni denmisɛn 2 ninnu sɔn caman bɛ ne la. Ni i b'a fɔ ko tasuma de bɛ n dusukun na. Ne ma ɲɛ sɔrɔ u ba bolo cɛlasigiyɔrɔ la o. Mandiya ni Dawula dugulamɔgɔ bɛɛ bɛ kulo n'u ba ye. Ka n ka cɛlasigi kɛ n bolo jahanama ye. Ne balolen ɲɛna ninnu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka ne to yan. Tɛ se ka kɛ dɛ. Bi kɔni n bɛ dan sigi kow la de. Fo n k'aw faga de. K'aw si laturu pewu. Ka sɔrɔ k'an sigi ko ma kɛ. Bi kɔni a bɛɛ de bɛ ban. Bɛɛ de bɛ ban pewu de. Pewu. Ne bɛ ka ne wele. Y'a dɔn e kelen don ka ne tɔgɔ tiɲɛ dugu bɛɛ la. Han?
nta sera mi ma nta ma se mi ma ye tɔgɔ tiɲɛ sugu bɛɛ dan kan mɔgɔninfin yɛrɛ de mɔgɔ si ma bila i masa la fɔlɔ k'i ɲɛ sɔrɔ diɲɛnatigɛ la e bi yala ka ne tɔgɔ de tiɲɛ n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn i bi wale jugu minɛ n'i m'a dabila e de malo b'a la n ye jɛgɛ tobi i ni kɔrɔmuso ye komi ale ti yan i bi asa nin yɔrɔ bɔ k'a bila i yɛrɛ b'i ta dun ni aw fila tɛ mɔgɔ si tɛgɛ kelen kelen maga jɛgɛ in na i y'a mɛn yan hali tɛmɛsenna mɔgɔw i kana sɔn u ka maga la Bɛn kɔngɔ tɛ ne la fɔlɔ kɔngɔ t'e la ayi bɛɛ b'a fɔ ko ne ka jugu ko ne ti aw fɛ e tɛ fɛ ka ne ka ɲuman sanni o sɛgɛji la nin ya ne bɛ n yɛrɛ sɛgɛn ka jɛgɛ tobi k'a bila e n'i kɔrɔmuso ye walima e ye dumuni kɛ wali du de kɔnɔ wa kunba e ye dumuni kɛ wali du de kɔnɔ wa ne ma dumuni kɛ yɔrɔ si ba in kɔngɔ de tɛ ne la n bɛ taa terimuso ka di fɛ i ka segin ka na o k'a sɔrɔ i ye nin yɔrɔ dun ka Asata yɛrɛ tugu ka bila an ɲɛ i ye n ka kuma faamu wa han n ko n bɛ taa n bɛ segin ka na n ka n'a sɔrɔ i ye jɛgɛ in dun wa mɔgɔ wɛrɛ si bolo kana maga a la baasi tɛ o din bɛ fama na Kumba baasi tɛ yen ba ale yɛrɛ fama ye kɛra tile fila ye kabini o don na e ni ye ɲɔgɔn ye fɔlɔ la o ni bi an ma ɲɔgɔn ye tuguni o kɛra Kumba a to an ka so tagali nɛmɛ-nɛmɛ baw kirisi min daminɛ ye ku kɔrɔta ye o laban tɛ i ku bɔgɔti ye maa min ŋaniya kun ye ne walasa ne ka se ka bi i kan ne y'a ye o ma se ka kɛ fɛn kelen kɛlen don ka ne kamana gan a ko ni ne m'a kɛ k'a bɛ nkalon da ne la nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don kuma nin ko in kɛlen don ka ne kamana gan dɛ kana siran a tɛ se ka fosi de kɛ jɔn da y'i se ayiwa dali mari b'a dɔn k'a fɔ ko e m'a kɛ ne yɛrɛ min jɔlen filɛ ne b'a dɔn k'a fɔ ko e m'a kɛ a mana mɛn cogo o cogo don dɔ la tiɲɛ bɛ dɔn o ye tiɲɛ nin dun y'i taatɔ ye min ba ni kun ye ci a terimuso fɛ yen n bɛ ka taa o ci la ayiwa ne yɛrɛ kun bɔra Karimu fɛ yen n ko n tɛmɛtɔ n ye sɔmɔ ye n ko nangala n ye sɔmɔden dɔ kari ka taa dɔ sama n ka musokɔrɔba ma awɔ ala ka doni ɲuman so kɔnɔ ne ko ni mɔgɔ y'aw ci mun na dususuma t'a kɔfɛ de i dɔgɔmuso terijugu den kun dalen bɛ yan san k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi a mana kɛ ka min du wali du kɔnɔna la ale de b'o dɔn hali n'a sara i kɔni b'a dɔn ni mɔgɔ t'o la ya dɔn hali bi o kɔnɔdimi kelen wa bɛni nin y'a tile 3 ye n dɔgɔmuso b'a la k'a kɔnɔ bɛ k'a dimi ne yɛrɛ ma fosi faamu min mana k'a kɔnɔdimi ko la i bɛ ɲɛ dɔ don a la ko min mana kɛ kɔnɔdimi ko in na i bɛ dɔ kalama la jati nka n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'a tolila a kasa bɛ bɔ tigaw la han i ka tila ka da o kumakan na n'a tolila a kasa bɛ bɔ aw kalenkan tɛ fo ni ne min tora aw bolo masa ye ko fɔ aw ka ne faga wa ni dusukasi ye n'aw ye ne ni siri k'a da ne kunna
a b'a y'aw ɲɛna o kɔni o jɛlen don dangaden kɔrɔ 2 ninnu aw b'a satogo la tan Gala ni fɛnɛ fala wɛrɛ ɲɛji bɔtɔ ye tuguni a fɔ maa min faama na sa ka maa min ba sa o ni hɛrɛ banna a bɛ kɛ di a di bɛ e gala de n b'a d'i ma ne kɔni ya awɔ ne tun ye jɛgɛ tobi k'i ni dɔgɔnin k'a dun I min nin yɔrɔ ya ayi ne m'a dun fɔlɔ ne bɛ tila k'a dun mun de bɛ k'i bali ka tila I bɛ baara dɔ de la ayi yɔrɔ ni mɔgɔ y'a yɛrɛ sɛgɛn ka tobili kɛ k'a bila k'i ni dɔgɔnin k'a dun a b'a fɔ k'aw bɛ lɛn de k'o dumuni na tiɲɛ tɛ han ne ka yɛrɛ sɛgɛn ka nin jɛgɛ baden tobi k'a bila aw ɲɛ aw b'a fɔ k'aw far'o dumuni na kɔngɔ de tɛ ne na fɔlɔ o bɛ ye n y'a faamuya tɛmɛ sisan ka t'i dɔgɔmuso ɲini a kana aw sigi ka dumuni dun fo k'a ban wa mɔgɔ wɛrɛ tɛgɛ tɛ don a la dɛ ne t'a dɔn I dumuni kɛ ɲɔgɔn de ye ne ye han n'i ka tɛmɛ ka t'i dɔgɔnin wele ka n'aw ka dumuni kɛ ɲɛna sisan asa tɛ tɛmɛ ya Kumba e kun taara min kɔnɔdimi de kun kɛlen don ka ne sɛgɛn koyi ne ko e yɛrɛ kun bɛ mun de la ne ka dumuni kun ka ca gasi kore la dɛ bɛɛ ni ne ko n ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'i ɲini ka taa n'i ye so k'an ka taa naji dun kɔnɔdimi kun bɛ ka ne sɛgɛn koyi o de y'a to ne kun ma se ka dumuni kɛ baasi tɛ kɔngɔ yɛrɛ tɛ ne na nka a bɛ k'an jagoya an ka dumuni kɛ an k'an teliya ka taa jana ka dun Kani jaduma ninnu tɔw lajɛ a bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe Torche Communication. Awɔ tiɲɛ don Torche Communication. Awɔ yɔrɔ kelen pe Torche Communication. yɔrɔ kelen pewu Torche Communication ka ne jaduma ninnu lajɛ ka fɛrɛ a ma yɔrɔ kelen pe YouTube kan Torche Communication tape dɔrɔn i ka aimer i ka partager i ka segin k'i abonner an bɛ ɲɔgɔn bolo